Ayiwa, aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan, bi aw ni ne bɛ ɲɔgɔn bolo tuguni. An bɛ yan nɔ, Sidiki ka soutien de don. Mɔgɔw bɔlen don, Sidiki kanubagaw, u bɛna Sidiki soutenir pour que Sidiki ka se ka bila cogoya min na. Donc an b'a fɔ aw ɲɛna, aw minnu bɛ k'an lajɛ, aw fana ka dɛmɛ don Sidiki ma pour que a bɛ se ka bila cogoya min na. An wula, ne kɔrɔkɛ. Grand sœur, somɔgɔw? Tɔɔrɔ sen, i tɔgɔ ni jamu? Tijani Kulibali. Tijani Kulibali, ok, basi t'a la. An sera aw ma yan nɔ, an ɲɛ b'aw la yan nɔ. E yɛrɛ, Sidiki ka duloki bɛ e kan na. Donc aw bɛ yan nɔ kun jumɛn de la, kun jumɛn kelen de la yan nɔ? Bon, an nana Sidiki ko de la pour que an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka soutenir, Ala ka a kɛ an ka se ka sɔrɔ a ka libérer quoi. O de y'an nakun ye yan nɔ. Ka se ka Sidiki soutenir. Donc ladilikan jumɛn, weleweledakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ pour que Sidiki a bɛ se ka bila cogoya min na? Bon, welewelemakan min bɛ ne bolo ka lase pour que Sidiki bɛ se ka bila, maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka jɛ, an ka kɛ kelen ye Sidiki ko in na. An k'a dɔn Sidiki tun bɛ ko o ko la, a tun tɛ k'a kɛ a yɛrɛ ye quoi. A ye fɛn bɛɛ kɛ ko Mali de. Diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, Mali drapeau in de b'a bolo sanfɛ k'a bɔ bɔ ɲɔgɔn na k'a yanga. Bon, toujours a bɛ maliyɛn ko in de la, a bɛ ka k'anw de ye. Mun b'a fɛ, mun t'a fɛ, bɛɛ ka k'a fɛ nin ko in na. De fait que nin kɛra, Ala ka ɲuman bɔ a la. Sinon Ala ka ɲuman bɔ a la, Ala ka ɲuman bɔ a la. Ok, merci, kuma ɲɛna. An wula, ne ba. Se hɛrɛ tilenna. Tɔɔrɔ sen nɔ. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Fatumata Samake, bɛɛ b'a fɔ ma Dama. Fatumata Samake, ok. Komi an bɛ yan nɔ, aw nanen don Sidiki ka ko de la. Donc aw yɛrɛ, a cause yɛrɛ ye jumɛn? A nakun cause yɛrɛ ye jumɛn de ye? An nakun ye, an bɛ Ala de deli, Sidiki ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na, k'olu deli yaasa u ka se ka Sidiki bila cogo min. O y'an ka laɲini ye bi dɛ. Laɲini min ye ne na se yan, o de y'o ye. Kɛlɛko tɛ a n'a kɛlɛkɛɲɔgɔnw cɛ, ka na dɔrɔn ka laɲini kɛ pour u ka se k'a bila cogo min. U ka yafa ma Ala ni kira kama, ka yafa ma Ala ni kira kama, a n'a bɔkolo kama, ka yafa ma k'a bila. Aa, n'o kɛra an ye Sidiki ko la bi, o bɛ diya n ye dɛ. Ne yɛrɛ bɛ dan siso kɔnɔ, ne hakili jiginna Sidiki la, sunɔgɔ bɛ tigɛ ka bɔ ɲɛ na. N ka laɲini ye, faamaw, juge, a bɛ juge minnu bolo ani plaignant minnu b'a bolo, plaignant ninnu k'a kɛ Ala ni kira kama, ka sabali, u ka Sidiki to Ala ye, u k'a to Ala ye, u k'a to a kira ye. Sidiki baya de bɛ se ma, i y'a mɛn? N ka duwawu de ye Ala k'a bɔ k'a sɔrɔ baasi foyi ma kɛ den in na. Den y'an dɔn dɛ, a y'an dɔn, a y'an kanu. Ne den de ye jɛɲɔgɔn don, i y'a faamu? N bɛ Ala de deli ka kira deli, sababu min bɛ se k'a bɔ nin na, Ala k'a bɔ. Sababu jugu minnu b'a la, Ala k'a bɔ a la. Yarabi, an b'an ka duwawu de, Ala k'a bɔ a la, Ala ka da ɲumanw don a la, Ala ka da juguw bɔ a la. U k'a kɛ Ala kama. A ye min kɛ, Ala de b'a dɔn, nka u ka yafa ma Ala ni kira kama, u k'a bila nin na. N ta kɛlɛ bɛ degun de y'an bolo, ala an tɛ sunɔgɔ an siso kɔnɔ. Wala, o ye n ka kuma ye dɛ. Ok, folikan jumɛn b'i bolo sa ka se mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ ma? N bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Mɔgɔninfin, mɔgɔ se k'i yɛrɛ kɛ foyi ye ni mɔgɔ tɛ. Mɔgɔ ne bɛ foli lase bɛɛ ma, fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan, n bɛ n ka foli bɛ bɛɛ ye. Ala ka bɛɛ sara, Ala ka bɛɛ ŋaniya wuli k'i jɔ den in ka ko la, a ka se ka bɔ cogo min na. Awɔ, a kuma ɲɛna. Aw yɛrɛ mun b'a la, Ala k'aw sara, Ala k'aw bolo mɛn a la, a k'a bila kɔrɔ ye, a kana bila saya ye. Awɔ, a kuma ɲɛna, merci. Wula, ne fa. Ne ba, i ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ sen nɔ. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Mamani Jabate. Mamani Jabate, ok. An ɲɛ b'aw la, aw bɛ yan nɔ, Sidiki ka soutien de don. Donc a sababu yɛrɛ ye jumɛn ye? Bon, yɔrɔ diɲɛlatigɛ ye latigɛ de ye dɔrɔn. Mɔgɔ i bolo ko t'i la don min na, o don de y'i ko sɔrɔ. An kɔni, an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn, Ala ka ɲuman bɔ nin na. Jɔn bɛɛ ni dakan. Ala ye fɛn fɛn da mɔgɔ bɔgɔ la, i tɛ sa ni m'o ye. Ala de b'a a juguman n'a ɲuman dɔn. An kɔni bɛ dugawu de kɛ ka bɛɛ deli, bɛɛ ka yafa ma. An ye jeliw de ye, kɛlɛlafarala tɛ kɛ kɛlɛtigi ye. Ka bɛɛ deli u ka yafa ma. Ka an mago to Ala ye, an den bɛ se ka bɔ cogo min na, ka faamaw deli. An bɛ deli dɔrɔn de la bi, ne ba, sinon kuma foyi t'an da, parce que a ko taara ka an bɛɛ bolo da n'aw yɛrɛ ka timinandiya o, voilà. Ok, folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ mɔgɔ minnu nanen don Sidiki soutenir la? N ko folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ mɔgɔ minnu nanen don Sidiki soutenir la? An kɔni, mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan nɔ, an bɛ bɛɛ fo ko bɛɛ ni ce. Ala ka bɛɛ sara i diinɛ ni ŋaniya la. Fɛn minnu natɔla sɔrɔ, u kɔni u tatɔla sɔrɔ, Ala ko k'a ka Ala yɛrɛ kama. Aw yɛrɛ ni ce, aw ni baraji, vraiment Ala k'an to ɲɔgɔn ye, merci. Ala ka dugawu minɛ. Ça va, grand frère? Oui, ça va, madame, ça va. Tɔɔrɔ t'an na. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ko Solomani Doumbia, communément appelé Solfeno. Ok Solomani. Ok, komi an ɲɛ b'aw la yan nɔ, aw na bɛ Sidiki ka ko la, donc a cause ye jumɛn yɛrɛ ye? Bon, anw ye artiste invité lenw de ye minnu bɛna dɔnkili da pour Sidiki. Comme moi-même, ne yɛrɛ n ye morceau kelen k'a ye quoi, pour la soutenir. C'est un grand frère pour moi et puis c'est un frère. Donc an bɛ Ala de deli, Ala ka jisuma kɛ ni fura ye ka Sidiki ɲuman bɔ k'a ɲuman segin an ma. An bɛ maliyɛnw fana deli u ka yafa Sidiki ma a ka waleya la, sinon nin tɛ Sidiki yɛrɛ kɛcogo ye, nin t'a jogo ye, mais fɛ kɔnɔna la fɛn caman bɛ yen, voilà, o de don, sinon foyi wɛrɛ. Donc an b'aw dɛmɛ ni an b'a ɲini aw fɛ, aw k'an dɛmɛ ni dugawu ka fara an kan halisa, a bɛ diya an ye kojugu, merci. Ok, donc folikan jumɛn b'i bolo ka se jama minnu nanen don a soutenir la? Bon, folikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jama in ma, an b'a fɔ k'u bɛɛ ni ce u yɛrɛ ye. Bon, Sidiki ka ko tɛ Sidiki ko yɛrɛ ye tuguni. Sidiki ka ko bɛ i n'a fɔ Afrique ko de, diɲɛ ko de don, parce que Sidiki denmisɛnnin don à son âge, mais a ye Mali la yala diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, a bɛ mɔgɔw la nisɔndiya. Donc o folikan de bɛ ne bolo ka ɲɛsin jama ma ko bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye, Ala ka bɛɛ sara i diinɛ ni ŋaniya la. U ka fara an kan halisa, an ka Ala deli Ala ka nin nɔgɔya, oui oui. Ok, merci beaucoup, kuma ɲɛna. Ça va, ne kɔrɔmuso? Ça va. Ko ka ɲi nɔ? Dɔɔni. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Aminta Mayiga. Amita Mayiga. Ok, an ɲɛ b'aw la yan nɔ, Sidiki ka ko don, donc aw nakun yɛrɛ, a sababu yɛrɛ ye jumɛn de ye? Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, Sidiki ye ne ka artiste préféré de. A ka di ne ye, ne dalen don a la. I m'a ye, ne Sidiki ko yɛrɛ, ni n ko n b'a fɔ kɛ, n farikasi bɛ cɛ nka tellement ne ye Sidiki kanu, walayi. N nakun ye k'a soutenir. Ok, donc la folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ mɔgɔ minnu nanen don Sidiki soutenir la? Bon, ne b'u bɛɛ fo, u nana Sidiki soutenir, u dara la, a diyara n ye, a bonyana ma. Halisa u ka da la, an ka artiste de don, a b'an kunna wolo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. U ka da la, kasola kasoladon tɛ diɲɛlatigɛ da ye quoi. Nin kɔfɛ a bɛna hɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ. Denmisɛnnin tɔgɔtigi, i m'a ye a ko a ka di ne trop. Ok, merci, kuma ɲɛna. Ça va, n balimamuso? Ça va, i yɛrɛ? Tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Safiyatu Jabate. Safiyatu Jabate. Ok, an ɲɛ b'aw la, aw bɛ yan nɔ, Sidiki ko de don. Donc aw yɛrɛ, a sababu, aw bɛ yan nɔ, a sababuya ye jumɛn de ye, kun jumɛn de don, a cause? Ee, an kɔni bɛ yan, fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw ka Sidiki labɔ k'a d'aw ma, an b'o ko de la. Hali ni fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɛ ka fara nin kan mun tɛ nin dɔrɔn ye, an b'a la fan kan. Ok, donc folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ jama minnu nanen don Sidiki soutenir la? E walayi, an tɛ se ka kuma jama ko in na, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan ka na anw dɛmɛ an kunkolo la, an bɛ bɛɛ fo. Ok, merci, kuma ɲɛna, i Jabate. La ne ba. Ne muso ye la. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Marietu, n jamu Sarambe. Marietu Samake. Ok, komi an ɲɛ bɛ mɔgɔ nani don yan nɔ, Sidiki ko de don, donc a yɛrɛ, a mɔgɔw ka nani kun ye jumɛn yɛrɛ ye? Aa, an kɔni b'a la ɲini, Ala y'an si hɛrɛ la, a y'an tile hɛrɛ la. An kɔni b'a ɲini denbatigi, an bɛɛ de ye kelen ye. I tɔɲɔ mana i mɔgɔ ɲɔgɔn den sɔrɔ, a y'i yɛrɛ sɔrɔ. An kɔni b'a ɲini masa arama ɲuman fɛ, Ala k'a kɛ jisuma ye yarabiyama, Ala k'a ko nɔgɔya, Ala k'an ka hɛrɛw k'a la, Ala k'an ka laɲiniw sabati. Ne kɔni, o de foli, o de kuma bɛ ne kɔnɔ. Ne kɔni b'a dɔn kɔni, Denbatigi, an bɛɛ de ye kelen. N'i ko i mɔgɔ ɲɔgɔn den sɔrɔ, a y'i yɛrɛ sɔrɔ. An kɔni b'a la ɲini masa ma ɲuman k'a koɲa nɔgɔya, Ala ka ji suma k'a fura. Bonsoir ma sœur. Bonsoir. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Sata Kulibali, mais bɛɛ bɛ n wele Bijou Siraba. Bijou Siraba. Ok, donc an ɲɛ aw nanen don yan nɔ, aw n'an bɛ kun jumɛn de la? I bɛ se k'a cause, a cause yɛrɛ fɔ an ɲɛna. An nalen don kun min na, k'a yira Sidiki la k'an b'a kɔ fo minanba ka dingɛ da. An b'a kɔ fo yɔrɔ min, awɔ, n'Ala sɔnna fana, Ala k'a ɲuman bɔ, inchallah. Donc folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ mɔgɔ minnu nanen don Sidiki soutenir la? Folikan min bɛ n bolo k'a fɔ Sidiki ka soutenibagaw ye, a ka faniw ye, Ala k'an n'u to ɲɔgɔn ye, Ala k'an jɛlen to, Ala ka n'u ka kanu furase fiye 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 fiyewu, parce que fɛn bɛɛ bɔra a sen na kɔrɔ. Anw bɛ yan yɛrɛ depuis tilegan, donc kanu de y'a to mɔgɔw b'u jɔ tile kɔrɔ k'u sigi tile kɔrɔ. Sidiki ko de don. Donc halisa Ala k'an to ɲɔgɔn ye, an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ, Ala ka Sidiki ɲuman bɔ, c'est tout. Ok, merci, kuma ɲɛna.